ni waati na sa min ye kɔkan kibaruyaw la kɔkan kibaruya minnu na n'an b'olu daminɛ ni Burkina Faso yɛrɛ ye tuguni. Burkina Faso kaw fɛ yen kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye wolomasiri tabaw ye olu kɔni ye Bamaɲɔre kɛbaw ni Gawale kɛbaw ka ɲɛmaa belebeleba kelen Karimu Torodo n'u b'a wele ko Abdul Basiru k'ale bɔ baara la pewu. Maa min don sa a kɔni tun bɛ jɛkulu min kɔnɔna na sa o ye Nakanbe ye n'o yɛrɛ bɛ GIGM ka ko hukumu kɔnɔna na. A yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyɔn 175 o kun bilara sen ka sa ni maa min kɔni kun sera ka maa kofɔlen k'ale bɔ baara la pewu. Côte d'Ivoire douanelakaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko sɔnɔgɔya ko olu b'o ta k'o don jagoko la u ye sɛbɛn bɔ mars kalo tile 31 k'a yira sa ko sɛbɛn min bɛ yen n'olu bɛ ta ka minɛnw ta ka na n'u ye Mali ni Burkina kɔnɔna na n'u dafɛ jamana dɔwɛrɛw k'u kɔnɔna na o visa ko in bɔ yen pewu yaasa taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Nigéria wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko kari tɛmɛnen min ye denmisɛnnin minnu tun bɛ ni maa minnu kun minɛlen don 31 u sera ka olu kɔni bɔ bolola église dɔ o kɔnɔna na nka kari don in sa u taara sɔrɔ kɔni maa 5 bɛ yen olu su dalen don olu kɔni kun tɛ balo la tuguni wulikajɔ in kɛra cogo yɔrɔ min na. République démocratique du Congo n'o o ye RDC ale y'a yira sa k'a fɔ ko banajuguba min tun bɛ yen n'o ye bɔnbana ye k'o kɔni sera ka ban olu fɛ yen mais min ye bana in ye a kɛra maa 2,000 ani 200 olu sata ye u ka jamana ale kɔnɔna na. O RDC kelen kɔnɔna na sa yira sa ko Kongokaw u labɛnnen don sa Amerikaw nana maa minnu gɛn ka bɔ États-Unis k'olu bisimilali daminɛ ni Amerikalaw yɛrɛ kɔnɔna na. Fɛɛrɛ in ye tali kɛ bɛnkan na bɛnkan min n'o tɛmɛna Trump ka baarakɛbolo mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni Kongo gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ bolo ni ɲɔgɔnma o hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka ni maa minnu bisimila. Faransikaw y'a yira sa ka fɔ ko Sinikaw fɛ yen olu ka jamanaden bɛ n'o ye Santao Pufumu ye o Sini y'o jɔ k'o fa maa kofɔlen tun minɛna san 2010 waati drogue o tali la ka don Sinikaw fɛ yen k'u y'a fa yɔrɔ min na sa o kɔni kɛra canton u ka canton kɔnɔna na ye jamana ale Faransi jamana ale ka ministre bɛ yen n'o b'olu ka jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye kibaruya di k'a ka dusumakasa yira. Kɛlɛ min bɛ Iran ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ min ye Donald Trump ye a ko k'a kun ye welewelemada min kɛ k'a yira sa k'a bɛ kantigɛda yira don min k'a y'u kɔtɔrɔmabɔ ka bɛn bi tarata don nɛgɛ kanɲɛ 20 n'o ye Amerikaw ka nɛgɛ kanɲɛ 20 ye k'a na mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin Iran ma u ka nɛgɛjuru siraw u ka pɔnw an'u ka sirabaw ko wulu bɛɛ lajɛlen nɔɔni ni détroit d'Ormuz ni ale ma dayɛlɛ min ye kɛlɛko in hakili kɔnɔna na sa min ye Donald Trump ye k'a kun y'a yira sa ka fɔ ko bɛnkan ka sɔrɔ marifaw ka dali min kɛ Irankaw y'a yira sa ka fɔ k'olu ma jɛn ni o ye sabula olu kɔni ni maa wɛrɛw tun bɛ kuma na bɛn hukumu kɔnɔna na u y'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yira Pakistankaw la yaasa u ka se ka yira sa ka fɔ ko min ye Trump kɔni ye waati min fɔ k'o ka marifaw jɔ waati min kɔnɔna na ko u ma jɛn ni o ye. Sankolo ɲɛɲinini kibaruya kɔnɔna na min ye Amerikaw ka astronautes ye olu kɔni ye min sigi sen kan n'o ye Artemis 2nan ye ale kɔni ye kabakolo minɛ ka taa ko ye u y'a yira sa ko tile 10 olu de ka taa ni ka segin la ka taa min ye kalo ale kɛrɛfɛ nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye sa kabini san 50 n'u ye kabakolo sigi sen kan sɔrɔko ta na sira fɛ an y'o fɔ ka ban Côte d'Ivoire ale ye dayɛlɛ a n'a jamanaw bɛɛ lajɛlen yaasa cogo min na baara bɛ se ka sigi sen kan taa ni ka segin bɛ se ka kɛ cogo min na visa ka bɔ jagoko la u ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ ma tri a kɛ kun ye o ye o bɛ se ka sɔn nɔgɔya ka cogo min na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kwaji a tɛ jamana minnu kɔnɔna na fala n y'a f'i